Suratul Ankabut aya 64. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1446, shahru rabiul akhir, min ye hijira san kalo naanina, bi su in y'o 24na ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 10na, bi su in ye o 27nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajago, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا اللهو واللعب إلى آخر الآيات. يقول تعالى مخبرا عن حقارة الدنيا وزوالها. Ala b'an kibaruya k'a fɔ an ye, Ala b'a fɔ an ye, masa min kɔrɔtalen don, k'an kibaruya ka bɔ diɲɛ jasili ma ani diɲɛ wulilen. Wa annaha la dawama laha, ko diɲɛ duumeli tɛ diɲɛ ye. Wa ghayatu ma fiha lahawu wa layibu, ko diɲɛ da min b'a kɔnɔ, ko min ye fɛn ye min bɛ hadamadenw dusukun sugula ani tulonkɛ, diɲɛ ye o de. A bɛ komi sugulafɛn ni tulonkɛfɛn, ni mɔgɔ min ma a baara Ala ko la. O de y'a to Ala ko ma hadihil hayatu duniya, a ko nin diɲɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye illa lahaw, fo dusukun sugulafɛn, wa layibu ani tulonkɛ. Wa inna dara li akhiratan lahiya li hayawan, Ala ko lahara so ka ɲɛnamaya, o yɛrɛ de ye ɲɛnamaya, ɲɛnamaya dafalen ye, ɲɛnamaya min bɛ duumɛ. Mɛ diɲɛ ta ye tulonkɛ de. E ye san 100 de balo, i ye san 1000 de balo, diɲɛ ka ɲɛnamaya bɛ komi tulonkɛ dɔrɔn ani sugulafɛn n'a bɛ dusukun sugula. Ɲɛnamaya ɲuman kɔni, a dumelen, o ye lahara ta de. Ay alhayatu daimatun alhaqu alladhi la jawala laha, ɲɛnamaya min bɛ dumɛ, ɲɛnamaya min ye tiɲɛ ye, ɲɛnamaya min tɛ wuli, wala inqida, ɲɛnamaya min n'a tɛ ban, bal hiya mustamirratun abadal abadi. Lahara ka ɲɛnamaya dumalen de don barabara. Lahara ka ɲɛnamaya, o de ye ɲɛnamaya ye n'a bɛ dumɛ, ni tiɲɛ don, a tɛ wuli, a tɛ ban, a dumɛlen de don barabara. Law kanu yalamun, ni mɔgɔw tun ye nin dɔn, la asaru ma yubqa ala ma yufna, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw ye tun ye nin dɔn. Min bɛ to badabada, u tun b'o sugantiya fɛn kan min bɛ ban. Mais n'i y'a ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin diɲɛ ɲɛnamaya min bɛ ban, a bɛ tigɛ, a jasilen don, a tɛ to, ni mɔgɔ min ye o ta lahara ɲɛnamaya kan, hakili de t'i la, i tɛ fɛn de dɔn. N'u tun y'a dɔn u bɛ lahara ka ɲɛnamaya min bɛ duumɛ, n'a bɛ to, u tun b'o sugantiya diɲɛ ka ɲɛnamaya ka ɲɛnamaya min n'a tɛ to, n'a bɛ ban de. O de y'a to an ko salafu dɔ ko hakilima n'u ko i ma nin filɛ bɔgɔso dɔ don a kɔnɔ, nin bɔgɔso n'i donna a kɔnɔ, n y'a d'i ma kuda, i tɛ bɔ a kɔnɔ i si hakɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais simaso filɛ, a n'o de ka di i ye fana, don o kɔnɔ, mais i tɛ to o kɔnɔ dɛ. Ni mako sera ma, n b'i labɔ. Hakilima bɛ juman ta? Bɔgɔso min bɛ k'i ta ye kuda, i b'o de ta. Simaso min t'i ta ye, t'a dɔn n'a y'i don a dugusɛjɛ i mako bɛ s'a ma, i t'o ta. Mais a ko cogo di? Ala y'an kibaruya ko diɲɛ so de ye bɔgɔ ye, i tɛ to a kɔnɔ fana. Lahara ka so delala ni sanu ni warijɛ de, n'i donna a kɔnɔ i b'a kudayi, i bɛ duumɛ a kɔnɔ de kudayi. Bon, bɔgɔso min ni e tɛ to o kɔnɔ, e y'o de sugantiya so ka so min delalen sanu ni warijɛ, n'i donna a kɔnɔ fana i bɛ duumɛ a kɔnɔ, i tɛ bɔ. Hakili bɛ min? Hakili tɛ e la. O de y'a to tuma min Ala y'u fila misaliya fɔ yan, a ko law kanu yalamun, n'u tun y'o dɔn k'a fɔ diɲɛ ka ɲɛnamaya ye sogola de ye dɔrɔn ani tilonkɛ, o bɛ komi tilonkɛ ni sogolafɛn de, nafa ka dɔgɔ, nafa t'a la. Lahara ka ɲɛnamaya de ye ɲɛnamaya ye min bɛ duumɛ, min ye tiɲɛ ye, min tɛ wuli, min tɛ tigɛ, min bɛ duumɛ badabada. Lahara ka ɲɛnamaya ye o de ye. Mais diɲɛ ta tɛ to, a bɛ ban de, a bɛ wuli de. Ni mɔgɔw tun ye nin dɔn hakika la, u tun bɛ lahara so in sugantiya, so min bɛ to, u tun b'o sugantiya so ka so min bɛ ban. Summa akhbara taala anil musrikin, o kɔfɛ Ala y'an kibaruya ka bɔ musirikiw ma, annahum inda al-idtirari yad'unahu wahdahu la sharika lahu, ko ni musirikiw hatagira wagati min, degun y'u sɔrɔ wagati min, hatagi y'u sɔrɔ wagati min, u bɛ Ala kelen pewu de wele, jɛɲɔgɔn tɛ Ala min na. Fahalla yakunu haja minhum da'ima, Ala ko hari nin tun ka k'u bolo badabada, n'aw bɛ aw bɛ degun na, a bɛ Ala kelen pe wele. Hari n'a y'a sɔrɔ hari n'u bɛ nɔgɔya la fana, u ka Ala kelen pe wele, o de tun ka ɲi u ma. O de y'a to Ala ko faiza rakibu fil fuluki, ni musirikiw yɛlɛnna bato kan, da'ullaha mukhlisina lahu dina, u bɛ Ala de wele k'u ka weleli bɛɛ kalasi Ala ye. U b'u ka diina n'u ka bato n'u ka weleli bɛɛ kalasi Ala ye. N'u yɛlɛnna bato kan, jikulu bɛ gosi fan bɛɛ, fiɲɛ wulila fan bɛɛ, ni ko gɛlɛyara, u yɛrɛ siranna ko bato in kana taa to ji la, u bɛ Ala kelen pewu de wele, u b'u ka weleliw kalasi Ala kelen pewu de. O wagati musirikiw, gɛlɛya wagati, degun wagati, musirikiw tɛ foyi wele ka fara Ala kan, u bɛ Ala kelen pewu de wele. Nin bɛ komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, wa iza masakum durru fil bahari, Ala ko ni tɔɔrɔ y'aw sɔrɔ baji kan, n'a bɛ baji kɔnɔ, ni tɔɔrɔ y'aw sɔrɔ, dalla ma tad'una illa iyahu, aw tun bɛ fɛn o fɛn wele, aw tun bɛ fɛn o fɛn bato, a bɛɛ bɛ tunu aw la fo ni Ala kelen pewu. U ka bato fɛn bɛɛ bɛ tunu u la fo Ala kelen pewu, u bɛ Ala kelen pewu de wele o la. Falamma najakum ila albarri araditum, tuma min Ala y'aw kisi ka na gɛrɛn na, a bɔra ji kɔnɔ, ayiwa a y'a ko di Ala ko ma. Fɔlɔ musirikiw tun bɛ nin cogo de la. Wa qala hahuna, o de y'a to Ala ko ya falamma najahum ila albar, tuma min ni Ala y'u kisi ka taa gɛrɛn na wagati min, ijahum yusirikuna, u y'u yɛrɛ sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw fara Ala kan. Donc nin ye fɔlɔ ka musirikiw. Ayiwa nin yɔrɔ fana la, fɔlɔ ka musirikiw ka fisa ka tɛmɛ sisan ka musirikiw ka yan fana. Fɔlɔ ka musirikiya, olu ye de n'u bɛ nɔgɔya la de, olu bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, u bɛ fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan. Mais gɛlɛya wagati, u bɛ Ala kelen pewu de wele. U tɛ foyi fara ka o la. Mais sisan ka musiriku nɔgɔya ni gɛlɛya bɛɛ dɛ, u bɛ fɛn wɛrɛ bato, u bɛ fɛn wɛrɛ wele. Musiriki fɔlɔw ka fisa sisan ka musirikuw ye nin yɔrɔ fana la. Sisan ka musirikuw ka musirikiya wagati bɛɛ de don. N'u bɛ daba de kan, u b'a fɛ ka bin ya fulana. N'u kuruntɔra, u b'a fɔ ya fulana. N'u bɛ avion kɔnɔ, u b'a fɔ ya fulana. N'u bɛ mobili kɔnɔ, a b'a fɛ ka bin dɔrɔn, u b'a fɔ ya fulana. Olu gɛlɛya ni nɔgɔya bɛɛ de, u bɛ fɛn wɛrɛ wele ka fara wɛrɛ kan, u bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Fɔlɔ ka musiriku ka wusiya, fɔlɔ ka musiriku ka musirika ka nɔgɔ ka tɛmɛ sisan ka musirikuw kan nin yɔrɔ fana la. Wa qawlu taala, ni Ala ko liyakfuru bima atainahum waliyatamattau. Donc u ye nin kɛ, n'u u nana gɛrɛn kan ka musirikiya kɛ, ka fɛn wɛrɛ bato fara Ala kan, ka fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, u y'o kɛ liyakfuru bima atainahum, pour u ye ko min kɛ ten, a laban na kɛ u na Ala fisuruwaleya. Ala ye nɛɛma min k'u ye, u ni Ala fisuruwaleya ka ko laban bɛ kɛ o de y'u bolo. Waliyatamattau. Ayiwa, Ala ko ni olu bɛ nin cogo de la, u k'u ka damu bɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ. U ta ye diɲɛ damu, u ta ye diɲɛ damu dɔrɔn de ye. Hadihi lamu yusammiha kathiru min ahli al-arabiyyati wa tafsiri wa ulama al-usuli lam al-aqibati. Bunkasir ko nin lamu min filɛ nin ye, a ko mɔgɔ caman bɛ nin laamu in de wele, min ye arabukan dɔnnaw ni tafsirikɛlaw ani usulu dɔnnikɛbagaw, u bɛ nin laamu wele ko laamali akibati, ko laamu laamali akibati, maana ko laban. Maka musirikiw, u ma musirikiya kɛ pour u ka musirikiya k'u kɛ kafiri ye, mais u ka musirikiya laban in b'u kɛ mun ye? U ma fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan. U ka fɛn wɛrɛ, olu ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan k'u u kɛ kafiri ye, mais u ka fɛn wɛrɛ ka wɛrɛ ka fara Ala kan, laban bɛ kɛ mun ye u bolo? Kafiriya. U b'a fɔ de ma lamul akiba, liannahum, parce que Bunkasiru ko musirikiw filɛ, la yagsiduna dhalika, parce que u ye ɛwa musirikiya min kɛ, u laɲini tɛ u ka musirikiya k'u kɛ kafiri ye, u ma o laɲini. Wala shakka annaha kadhalika binisbati ilayhim. A ko sikka t'a la, laamu in ka taa Maka kafiriw, ka taa musirikiw ma, laamu in laɲini bɛ kɛ nin de ye ka taa olu ma. Olu ye fɛn wɛrɛ wɛrɛ fara ka fara Ala kan. U ka fɛn wɛrɛ weleli min filɛ ka fara Ala kan, a b'u laban k'u kɛ kafiri de, a b'u laban k'u kafiriya ni Ala ye nɛɛma min k'u ye, a b'u laban k'u kɛ kafiriya ni o de ye olu fanfɛla la. Wa ma binisbati la taqdirillahi alayhim. A ko mais n'i ye laamu lajɛ ka taa Ala ka latigɛ ma, Ala ye latigɛ min tigɛ ka na u ma, wa taqyidihi iyahum lidhalika, ani ni Ala y'olu kɔlɔ ka taa nin ko in kɛli ma, fahiya laamu talili. A ko laamu in bɛ kɛ laamu talili ye o la, maana laamu in ka taa wa musiriku ka lahala ma, laamu le akiba de don, mais laamu ka taa Ala ka latigɛ yɔrɔ ma, laamu talili de don. وقد قدمنا وقد قدمنا تقرير ذلك في قول ليكون لهم عدوا وحزنا. Bon, laamu talili mun ye? Maana Ala y'a latigɛ Maka kafiriw kan, ka Maka kafiriw kɛ u ka nin musirikiya kɛ, pour nin musirikiya ka kɛ sababu ye k'u kɛ kafiri ni fusiriwale ni Ala ka nɛɛma ye. Ala ka latigɛ fanfɛla la, laamu talili de don, mais laamu ka taa olu yɛrɛ ma, laamu le akiba. A ko ale y'o ɲɔgɔnna sabati aya kɔnɔ, suratul kasisi kɔnɔ, liyakuna lahum aduwan wa hajana. An y'o bange o yɔrɔ la. O yɔrɔ la, n ko tafsirikɛlaw caman, Bunkasiri ye o laamu in kɛ laamu talili ye, mais tafsirikɛlaw caman ye laamu in k'o yɔrɔ fana laamu le akiba, parce que Firawuna ka mɔgɔw anu Firawuna n'a ka mɔgɔw, u ma Musa tɔmɔ pour a ka k'u ma jugu ye, olu y'a tɔmɔ pour a k'u nafa de, mais a laban kɛri ma, Ala y'a laban kɛ u ma jugu ye. Bon, Bunkasiri ko o yɔrɔ fana la, maana ewa laamu ka taa Firawuna n'a ka jama ma, a bɛ se ka kɛ laamu le akiba, olu y'a tɔmɔ a k'u nafa de. Mais tɔmɔli laban kɛra Musa kɛr'u ma, a tɔmɔli laban kɛra olu ma mun ye? A kɛr'u ma jugu ye. Mais Ala ka latigɛ yɔrɔ la, Ala y'a latigɛ Firawuna a n'a ka mɔgɔw ka Musa tɔmɔ pour a ka k'u ma jugu ye. Ale y'u fila fɔ nin cogo de la. O de y'a to a ko a y'a ɲɔgɔnna fɔ nin aya fana la. Ahan, Ala ko liyakfuru bima atainahum waliyatamattau. Ayiwa, Ala ko ni olu bɛ nin lahala de la, a y'a ka damu bɔ dɛ, k'aw to nin lahala de kan, a y'a ka damu bɔ. Fasawfa yalamuna, u k'u ka damu bɛ dɔn, mais jagoya u bɛna dɔn min bɛ nin laban bɛ kɛ ma min ye, u bɛna o dɔn. Ahan. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. يقول تعالى ممتنا على قريش فيما أحلهم من حرمه الذي جعله للناس سواء الآكف فيه والبادي. Ala b'a fɔ an ye, masa min kɔrɔtalen don, n'a b'a a ka nɛɛma fɔ, a y'a ka fɔnansiriya min kɛ kurasikankaw kan, a ye mun ladaga u ye, haramu mun ladaga u ye, ka haramu in kɛ mɔgɔ min sigilen bɛ haramu in na, mɔgɔ min sigilen tɛ haramu in na, ni silama bɛɛ ka kan a la. Wa man dakalahu kana amina, ni mɔgɔ min donna haramu in fana la, i kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min n'u bɛ hakili sigi k'i ka ye. Fahum fi amuni azim, Maka kafiru tun bɛ hakili sigiba de kɔnɔ haramu in na. Wal arabu hawlahu yanhab ba'duhum ba'da, o y'a sɔrɔ arabu u b'a kɛ ka ɲɔgɔn purute purute, ka ɲɔgɔn ta u kɛrɛfɛ, ka ɲɔgɔn faga. Wa yaqtulu ba'duhum ba'da, u bɛ ɲɔgɔn ta u kɛrɛfɛ, u bɛ ɲɔgɔn faga. Kama qala ta'ala, komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, li ilafi quraish, kurasikankaw ka delili sababu la, n'u ɛwa nɛnɛ wagati ani ɛwa tilemafɛla wagati, n'u bɛ u ka wayasiw kɛ, ila akhiri sura, ka taa sura laban. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أقل ɲini bɛ nin yɔrɔ de la. الذي أطعمهم من جوع, Ala de ye masa ye n'a ye makankaw n'a y'u ladumuni k'u bɔ kɔngɔ la. وآمنهم من خوف, a y'u hakili sigi fana ka bɔ siranyaw la. Ala y'o tun y'o kɛ kafiriw ye k'u t'u ka kafira la Maka. Donc nin aya la, a b'a fɛ k'o de fɔ yan. A ko أولم يروا, a ko yala Maka kafiriw m'a ye wa, أنا جعلنا حرما آمنا, ne Ala ye haramu in kɛ Maka k'u ma lahɔrɔma yɔrɔ ye, k'a k'u ma hakili sigi yɔrɔ ye. ويتخطف الناس من حولهم, arabu tɔw bɛ kɛ ka ɲɔgɔn ta ta olu kɛrɛfɛ, ka ɲɔgɔn ta o tasi la. Arabu tɔw b'a kɛ ka ɲɔgɔn faga faga u kɛrɛfɛ, mais haramu ka mɔgɔ mɔgɔ tɛ se olu ma. Hari arabu n'u ka jahiliya kelen min tun bɛ ɲɔgɔn na, n'u bɛ ɲɔgɔn purute, ka ɲɔgɔn ka nafolo ta, ka ɲɔgɔn faga, n'u sera Maka ma dɔrɔn, haramu ma, u b'a fɔ ninnu ye haramu ka mɔgɔ de, mɔgɔ kana se ninnu ma, mɔgɔ tɛ se makankaw ma. Mais arabu tɔw bɛ ɲɔgɔn ta wɔtasi la, u bɛ ɲɔgɔn ta ta, u bɛ ɲɔgɔn faga, mais haramu ka mɔgɔ tɛ s'u ma. O Ala ko أفبالباطل, a ko yala nkalon, يؤمنون, olu bɛ limana ni nkalon de, وبنعمة الله يكفرون, Ala ka nɛɛmaw na olu fisuruwaleya. أي أفكان شكرهم على هذه النعمة العظيمة, yala olu ka barikada kɛra Ala ye nin nɛɛmaba min kɛ olu ye, olu ka barikada kɛra de أن أشركوا به وعبدوا ما هو غيره من الأصنام والأنداد. Olu ka barika nɛɛmaba in, olu ka barikada kɛra de ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, ka fula musirikiya kɛ ni Ala ye, ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, bɔlenw ani mɔnimaw. Donc olu ta kɛra o de. Nin nɛɛmaba in, a barikada kɛra Maka kafiriw bolo nin de kafiriya, ka musirikiya kɛ ni Ala ye, ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, mɔnimaw ni boliw, k'olu bato ka fara Ala kan. Olu ka barikada kɛra o de ka taa Ala ma nin nɛɛmaba in kan. Nin bɛ komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: baddalu ni'amatallahi kufura wa hallu qawmahum daral bawar. Ala ko olu a ye Ala ka nɛɛma barika dali, u y'o falen k'o kɛ kafiriya de ni Ala ye. U y'u ka mɔgɔw jigi halaki ka so kɔnɔ ni ye jahannaba ye. Fa kafaru bin nabi illahi wa abdihi wa rasulihi. U kafira ni Ala ka nabi ɲuman ye ani Ala ka ciden, u kafira n'a ye. Wa tajimuhu wa tawkhiruhu, ka kafira n'a bonyali ni ewa ka bonya ka karama, ka kafira n'o ye. Fa kajabuhu fa qataluhu, u ye ciden nkalontigiya k'a kɛlɛ. Fa akhrajuhum min bayna ajurihim, u y'a a bɔ u cɛ la. U kɛra sababu ka kɛlɛ ka bɔ u cɛ la. Walihaja salabahumullahu taala ma kana ani ama bihi alayhim. O de kosɔn Ala fana tun ye nɛɛma min k'u ye, Ala ye nɛɛma in bɔsi u ye. A ye nɛɛma in bɔsi u la. A tun ye nɛɛma min k'u ye, a ye nɛɛma in bɔsi u la. Wa kutila man kutila minhum bi badri, u ye mɔgɔ faga, u ye minnu faga u la Badiri don. Summa sarati dawlatu lillahi wa lirasuli lmuminina. O kɔfɛ ko yɛlɛmana, fanga yɛlɛmana k'a kɛ Ala ta ye, k'a kɛ ciden ta ye, k'a kɛ muminu ta ye. Fa fataha Allahu ala rasulihi makkata, Ala ye Makka dayɛlɛ a ciden ye. Warahama anafahum wa jalla riqabahum, Ala y'u nun tereke k'u kanw dɔgɔya, k'u tereke k'u kanw dɔgɔya. Ɔ n balimaw, Maka kafiriw tun bɛ nin cogo de la sani ciden ka ci. Ala ye ɛwa nɛɛmaba de k'u ye, ka Maka k'u ma lahɔrɔma yɔrɔ ye, ka Maka k'u ma hakili sigi yɔrɔ ye. Mɔgɔw tɔw bɛ ɲɔgɔn puruti puruti, u bɛ ɲɔgɔn faga, u bɛ ɲɔgɔn nafolo mina ɲɔgɔn na, mais Makankaw bɛ hakili sigi la, kungo t'u la, siranya t'u kan. Ala y'o k'u ye. Mais tuma min Ala y'a ka ciden ci, Ala ye nin nɛɛma min k'u ye, nɛɛma in barika dali kɛra mun ye u bolo? Ka musirikiya kɛ ni Ala ye, ka batofɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, ka Ala ka ciden ka kafira n'a ye, ka nkalontigɛya, ka kɛlɛ, ka labɔ Maka. Tuma min o y'o kɛ, nɛɛma min tun dir'u ma, Ala ye nɛɛma in mina u la, ka kɛlɛ wuli u ni muminuw cɛ. U kun u bɛ minnu faga Badiri don, k'olu faga u la. Ala kana Maka dayɛlɛn don a ka ciden bolo, ka Maka bɔ u bolo, ka sagi ka taa muminuw ma. U ye Maka dayɛlɛ k'a kɛ silamadugu ye, k'u nun tereke, k'u ladɔgɔya ye. La n balimaw, ni hadamaden n'i ko e bɛ nin diinɛ tiɲɛ de kɛlɛ, ko e bɛ tawhidi de kɛlɛ, u bɛ ciden ka sunna, i b'o de kɛlɛ, cidenw ni taasira minnu nana, mɔgɔ o mɔgɔ n'u ye olu de ta, ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i b'o kɛlɛ, i b'a kɛ k'i yɛrɛ de kɛlɛ, a tɛ ku i la. Mɔgɔ si tɛ. O de y'a to Mɔgɔbili Wadi ko, a ko mɔgɔ si tɛ giri sunnamɔgɔw ka k'u kɛlɛ han illa hujima, fo kɛlɛ bɛ laban ka yɛlɛma i kan, ou bien illa sakata. Mɔgɔbili Wadi ka kuma ko mɔgɔ si tɛ wuli ka giri sunnamɔgɔw ka k'u bi kɛlɛ, a ko fo Ala bi bin. Mɔgɔ si tɛ nin diinɛ kɛlɛ ko Ala ti bin. Hari ewa kafiru maralikɛlabaw b'o dɔn. Hari kafiruw filɛ, kafiri jamanabaw filɛ, n'u bɛ silamɛya in kɛlɛ, u b'a kɛlɛ ni duguma de hakilina de. Mais ka silamɛya ka kɛlɛ ta kɛnɛ kan ko i bɛ silamɛya kɛlɛ, kafiru yɛrɛ b'o dɔn, maralikɛla si t'o kɛ fo Ala bi bin. N'i ko i mɛnna marali la cogo o cogo, kana diinɛ kɛlɛ koyi. N'i b'a fɛ i ka bi pewu, i ka mara ka tiɲɛ i bolo dɔrɔn, diinɛ kɛlɛ, Ala bi bin. Ala ale de m'a d'a ma. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إلى آخر الآية. A fɔ i ka fɔ n tigi Ala, maralikɛlaw bɛɛ ka maralikɛla, ale de bɛ bɛɛ mara. E bɛ marali di mɔgɔ ma, a y'i kanu i ka marali di mɔgɔ min ma. I bɛ marali di, marali bɔsi mɔgɔ ma, a y'i kanu i ka marali bɔsi mɔgɔ min ma. E de bɛ mɔgɔ dɔgɔya min dɔgɔyali y'i kanu, e de bɛ mɔgɔ kɔrɔta min kɔrɔtali y'i kanu. Hɛrɛ bɛɛ bɛ e de bolo. N'i b'a fɛ i ka sabati, i ka mara ka sabati i bolo, silamɛya dɛmɛ dɛ, silamɛya dɛmɛ. Kafiri si tɛ, kafiri masakɛ si tɛ, hali n'a ka kafira, n'a ye ni silamɛya gasi sigi ka dɛmɛ, fo Ala ye, hali n'a a ma tuubi, a ma silamɛya tɔɔrɔ ka kafira ka, fo Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ a ye depuis diɲɛ kɔnɔ. Kafiri, hali kafiri masakɛ, kafiri masakɛ, n'a ye silamɛya gasi sigi, han, Ala bɛ bonya ni karama dɔ k'a ye, hali ni lahara t'a ye dɛ, Ala b'a ka diɲɛ ɲ'a bolo ka mara sabati a bolo. A ɲɔgɔnna a tun b'an kɔrɔ yan, Lome ka masakɛ, kafiri don, cɛkɔrɔba min sara Lome n'a den bɛ sisan, kafiri de don. Mais a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, a ko a ka jamanadenw ma, a ko ni mɔgɔ min b'a fɛ i ni ne kana kɛlɛ, i ka to lafiya la, ko fila i janto olu la, i ka wulu to yen. Ni mɔgɔ mɔgɔ m'o ko fila to, i ni n tɛ bɛn. Mais n'i y'o ko fila to yen, i ni ne bɛ bɛn. Dunanw, silamɛya, silamɛyaw, dunanw, a ye ninnu to yen dɛ. N balima minnu sigilen tun bɛ, u y'a seereya ni ɛwa hiji wagati sera sisan, ni azansi tigiw ye hadamadenw to aviation la, mobili avion t'u bolo, n'u b'u doni ka taa n'a ye jama yɛrɛ kɔrɔ la, a b'a fɔ nin ye mun ye? Ko hijidenw de don, avion t'u bolo. A b'a fɔ a ye n yɛrɛ ka avion kɛ k'u doni. San o san miliyɔn 70 a b'a di silamɛw ma, a ye nin kɛ sukaro sɔngɔ ye. Sali o sali, a yɛrɛ bɛ bɔ a ka teleso rɔ ka silamɛw fɔ ko n balimaw. A yɛrɛ de bɛ bɔ teleso la ko silamɛw, a tɛna n ka kɛnɛw d'aw ma ka misiriw jɔ. Kerecɛnw ye jamana bɛɛ kɛ ɛwa dɔnkɛyɔrɔ ye. A tɛna sani ka san ka yɔrɔw d'a ma ka misiriw jɔ, a ka bɔ meru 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 la kogo kɛrɛfɛ ko a bɛ sali. N delila k'a fɔ aw ye yan, nin bɛɛ mɔgɔ jɛlen de ye nin bɛɛ fɔ n ye, a bɛɛ kɛra de. N delila k'a fɔ aw ye yan, n ko wa don dɔ la misiri mikɔrɔ fana tilelen tun b'a ka so la. A ka misiri dɔ ko ko nin mikɔrɔ, silamɛ ka misiri mikɔrɔ min filɛ nin ye, nin tilennen don ɛwa ɛwa président ka yɔrɔ ma, a ye ɛwa nin mikɔrɔ in falen. A ka mikɔrɔ min tilelen b'a ka yɔrɔ la, a y'o bɔ yen. Tile damadɔ, su damadɔ, a tɛ mikɔrɔ kan mɛn. A ye ci bila ka t'u ma bon ko aw ka mikɔrɔ tiɲɛna de, u bɛ mun don nin tile damadɔ ne t'a kan mɛn dɛ. Aw ko ayi, ka mɔgɔ dɔ de ko an ka bɔ yen, ko a tilelen bɛ i ka sigiyɔrɔ ma. A ko jɔn u bɛ se k'o fɔ a ye? A ko a y'a ka mikɔrɔ sa ka nɔ la. Mɛ n balimaw, ko a sara a ka masaya kɔnɔ n'a ka kafiri. U ye avion bin n'a ye, a bɔra a la, a sigilen ka to discours kalan na, u bɛ marafa tira la k'a tire, Ala b'a jɛngɛ ka bɔ a la. N ko a laban, n'i y'a tɔgɔ fɔ tɔgɔlen kɛrɛfɛ dɔrɔn, u bɛ wuli de ko jinɛ de don, ko a b'a mɛn. Balimaw, ni Ala ye nɛɛma k'i kan, n'i ko e tɛ ni silamɛya de to ko i k'a kɛlɛ de, a tɛ mɛn o. Maka kafiriw filɛ, fanga min tun bɛ olu la, u tun bɛ hakilisigi min na, u tun bɛ nɛɛma min na, Ala ko mun na ale y'a bɔsi u ma? Tuma min banna ale Ala ta ma ka ciden kɛlɛ ka labɔ Maka, ciden bɔra Maka a ma mɛn o, Ala ye Badiri kɛlɛ latigɛ, u y'u ka mɔgɔba bɛɛ faga ye, ka mɔgɔba bɛɛ fagara ye Badiri don. So so kafiri so si ma to Maka ni dusukasi ma don a kɔnɔ. Mɔgɔba bɛɛ tora Badiri kɛlɛ in kan. N ka siri filɛ k'o de fɔ yan. Tuma min Ala ye nɛɛma min k'u ye, olu y'o kɛ musirikiya de ni Ala ye, ka fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan, k'a ka ciden ka ba ma, ka nkalontigiya, ka kɛlɛ ka labɔ Maka kɔnɔ. Ala ye ɛwa fanga sagi ka taa silamɛw ma. Nɛɛma min tun dir'u ma, Ala y'a bɔsi u ma, u dɔgɔya ye ka Maka bɔ u bolo k'a di muminuw ma. Ala k'an kɛ silama bonyabaga ye. Wa man yu'azzim sha'irallah fa innaha min taqwal qulub. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka bato taamasiyɛn ninnu ni Ala ka diina, mɔgɔ o mɔgɔ ye nin diina bonya, o y'o taamasiyɛn k'a yira i dusukun bɛ siran Ala ɲɛ. Wa man yu'azzim hurumatallah fa huwa khairun lahu. Ala ko Ala ka lahɔrɔma yɔrɔw, diina taamasiyɛnw, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye olu bonya, o de y'i ma hɛrɛ ye dɛ. Mɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ma nin diina bonya, i ma karama. E m'a ye hari ayiwa farafinna yan. Tubabuw yɛrɛ bɛ siran min kɔrɔ ka diinɛ kɛrɛ kɛlɛ kɛnɛ kan, olu bɛ siran kɔrɔ kɔlɔkɔlɔ min b'a la. Minnu tɛ fɛn kalama, u bɛ wari ci olu ma k'olu finanse k'u bila silamɛya kɛlɛlen n'a bɔrɔtɔli la. Mais a ye t'a la bani, olu b'a dɔn min b'a la, o aw de t'a kalama. Kafiru minnu b'aw finanse ka wari d'aw ma, a ka yɔrɔw jɔ jamana in kɔnɔ yan, a ka silamɛya bɔrɔtɔ, a ka silamɛya dɔgɔya, ou bien a kana hakilinaw dɔ don silamɛya kɔnɔ min t'a kɔnɔ. Kafiruw b'a dɔn, olu ka jugu de ye aw ye. O mɔgɔ o mɔgɔ de, hali ni e dalen b'a la ko Ala bɛ yen, i kana miiri ko kafiru b'e kanu koyi. Kafiri tɛ e kanu, a jugu de e yɛrɛ ye. U b'a fɛ aw yɛrɛ de ka halaki yɛrɛ. Olu b'a dɔn min b'a la, o u b'a ka k'aw finanse n'a ka halakili wariw de ye. A tɛ ko aw la. Awa, mɔgɔ si, anw hakili sigilen dɔ don, an bɛ lajarabi kɔni, silamɛya bɛ lajarabi, silamɛya tiɲɛ bɛ lajarabi, mais walahi anw hakili sigilen don ko nin diinɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ de fo ka taa diɲɛ wuli surunya. O hakilisigi b'an bolo kuranɛ ayaw la, o hakilisigi b'an bolo ciden karisa saliw la. Nin diinɛ tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ, nin sunna tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ. Salafu ka taabolo min filɛ nin ye, silamɛya daminɛna ale de la, silamɛya bɛ laban nin salafu saliw ka taabolo de la. O dankaniya b'an bolo, an dankalannen don o kan. Yahudiya minnu bɛ aw finanse k'aw bila silamɛya kɛlɛlen, ka hakilina jugu don silamɛya diinɛ kɔnɔ, ciden ko don bɛ na, muminiw bɛ yahudiyaw kɛlɛ k'u faga. Yahudiya bɛ taa dogo kuluw de kɔfɛ, ka taa dogo yiriw kɔfɛ, ka taa dogo faraw kɔfɛ. Kulu de b'a fɔ silama na, yahudiya filɛ n kɔfɛ yan, nana dogo n'a faga. I bɛ taa faga yen. N'a taara dogo yiri min kɔfɛ, yiri b'a fɔ silama na, yahudiya filɛ n kɔfɛ yan, n'a faga, i bɛ taa faga. Ni a taara dogo kogo dɔ de kɔfɛ, kogo in b'i wele, silama na, dogolen filɛ n kɔfɛ yan, n'a faga, i bɛ taa faga. Ciden ko fo yiri kelen, alikarikan, o ye yahudiyaw ka yiri ye. Ni yahudiya dogora o kɔfɛ, o t'a fɔ. N'o tɛ, diɲɛ yiri ni diɲɛ kulu n'a tinti bɛɛ, n'u taara dogo yɔrɔ yɔrɔ, o b'i wele na, silama filɛ n kɔfɛ yan, n'a faga. O bɛ na. O nin bɔnbɔnw ni nin kɛlɛminɛn minnu filɛ u bolo, a bɛɛ bɛna jɔ. Kɛlɛ labanna ka kɛ ni bamuru de ye ani tamaw. Kɛlɛ damina n'o de ye, wa kɛlɛ in bɛ laban o de la fana. Jahadu bɛ laban ka kɛ tamaw ni bamuru de ye, ni marifaw tɛ, nin bɔnbuw tɛ, ni mikiw tɛ. Ala bɛna nin bɛɛ jɔ don dɔ la. Ni silamɛya a bɛ diɲɛ kɔnɔ de fo ka taa diɲɛ wuli surunya. Min b'a kɛlɛ, i b'a kɛ k'i yɛrɛ de halaki fu, i tɛ s'a la. A bɛ silamɛw tɔɔrɔ de, a b'an tɔɔrɔ, a b'an degun. Lajarabi don, ni Ala y'a lajarabi n'a ye ka na wagati na bɛɛ ka lajarabi na pour ka dɔ fara an ka baraji n'an ka sara kan. Tɔɔrɔ min b'aw sɔrɔ a ka kumaw la, dusunkasi minnu b'aw sɔrɔ a la, o bɛɛ bɛ kɛ silama ɲuman ye baraji de, mais a bɛ kɛ e ma halaki de ka taa jahanaba ma n'i ma tuubi ka bɔ a la. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, balimaw. Summa qala taala, o kɔfɛ Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, o mani ajlamu mimman aftara ala Allahi kadiba. Ala ko mɔgɔ juman ye tɔɲalikɛla ye? Mɔgɔ si tɛ tɔɲalikɛla ye ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ min ye nkalon tigɛ ka da Ala la, aw kajaba bil haqi, ou bien mɔgɔ min ye nkalon tigɛ, tiɲɛ nkalon tigɛya, lamma jaahu, tuma min tiɲɛ nan'i ma. Mɔgɔ tɛ tɔɲalikɛla ye ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ min ye nkalon tigɛ ka da Ala kan. Mɔgɔ tɛ tɔɲalikɛla ye fana ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ min ye tiɲɛ nkalon tigɛya, tiɲɛ min nana ma. Ninnu n'a ɲɔgɔnna bɛ kuranɛ aya kɔnɔ. O man ajlamu mimman aftara ala kadiba, o man ajlamu mimman kajaba bi ayatillah. Bon, a ɲɔgɔnna bɛ hadisaw la, o man ajlamu mimman fala kaja, o man ajlamu mimman fala kaja. Ko ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Donc an b'a fɔ n'a ko ye, o man ajlamu mimman aftara ala Allahi kajiba, nkalontigɛlaw la, minnu bɛ nkalon tigɛ ka nkalon tigɛ ka da mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn wɛrɛ kan, o nkalontigɛla sugu, mɔgɔ si t'u la min ye tɔɲalikɛla ye ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ye nkalon tigɛ ka da Ala de kan. Ayiwa, n'a ko aw kajaba bil haqi, mɔgɔ minnu fana bɛ tiɲɛ nkalontigiya, ni tiɲɛ nan'u ma, u bɛ tiɲɛ nkalontigiya, nkalontigɛlenw, mɔgɔ minnu n'i ye fɛn min fɔ, u b'a fɔ nin ye nkalon, n'i ye fɛn min fɔ, u b'a fɔ nin ye nkalon. Mɔgɔ si tɛ tɔɲalikɛla ye olu fana la ka tɛmɛ mɔgɔ kan min bɛ tiɲɛ nkalontigiya ni tiɲɛ min nana ma. Bun Kasiri ko ayi, la ahadan asaddu uqubatan, ayiwa, mɔgɔ si tɛ min ka jangakata ka gɛlɛn mimman kajaba ala Allahi ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye nkalon tigɛ ka da Ala la. Faqala inna Allaha awha ilayhi, n'a ko Ala ye wahaw ci ale ma, walamu yuha ilayhi shay'un, ka sɔrɔ Ala ma foyi ci a ma. Wa man qala sa unzilu misla ma anzala Allah, ani ni mɔgɔ min ko Ala ye min jigin ciden kan Muhammadu kan ɲɔgɔnna bɛ jigin ne fana kan. Mɔgɔ tɛ nkalontigɛya tɔɲali nin tigi ka jangakata ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa hakaja, o cogo kelen na, la ahada asaddu uqubata, mɔgɔ si tɛ fana min ka jangakata ka gɛlɛn mimman kajjaba bil haqqi lamma ja'ahu, ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye tiɲɛ nkalontigɛla tuma min tiɲɛ nana a ma. Fal awwalu muftari, fɔlɔ u b'a fɔ o ma nkalontigɛla, wa sani mukajjibu, filanan u b'a fɔ o ye fɛn dɔ de nkalontigɛya. Fɔlɔ in ye min ye nkalontigɛla, fɔlɔ filanan in ye min ye fɛn wɛrɛ fɛn dɔ nkalontigɛya. Walihaja qala taala, nin de kosɔn Ala ko masa min kɔrɔtalen don, alaysa fi jahannama maswa lil kafirin, Ala ko yala sigiyɔrɔ tɛ kafiri ye jahanaba kɔnɔ wa? Sigiyɔrɔ bɛ kafiri ye jahanaba kɔnɔ. Ayiwa, min ye nkalon tigɛ ka da Ala la kafiri, n'a sara ka sigiyɔrɔ ye jahanaba tasuma de. Mɔgɔ min fana ni tiɲɛ nan'i ma, e ye tiɲɛ in nkalon tigɛya kafiri, i sigiɲɔgɔn ye jahanaba tasuma de. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Summa qala taala, o kɔfɛ Ala ko masa min kɔrɔtalen don, walladina jahadu fina, walladina jahadu fina, mɔgɔ minnu ye u yɛrɛ jija ni Ala ka ko la, yani rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu wa atba'uhu ila yawmiddin, mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ jija ni Ala ka diina ka ko la, ciden an'a ka sɛbɛnw ani mɔgɔ mɔgɔ tugura ciden ni sɛbɛnw kɔ fo ka taa diɲɛ wuli, ni mɔgɔ mɔgɔ y'a yɛrɛ jija ni Ala ka diina la, ayi lanahdiyannahum subulana, ne wallahi ne Ala b'u kanda k'u bila n ka sira tilelen kan. Mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ jija k'i cɛsiri ne ka diina ka ko la, diina bɛ jɔ cogo min, i y'i cɛsiri o de la, ciden an'a ka sɛbɛnw ani mɔgɔ mɔgɔ tugur'u kɔ fo ka taa diɲɛ wuli, ne Ala b'u tigi kanda ka taa n ka sira tilelen ma. Ayi wala nusbirannahum subulana, a laɲini ye mun ye? Ne Ala b'u u la sabari k'u la sabati n ka diina tiɲɛ kan, n ka sira jɛlen ye min ye, n bɛ wulu sabata kan k'u lasabala kan. Ayi turukana fi dunya wal akhirat, ne Ala bɛ ninnu sabati n ka siraw kan diɲɛ ani lahara. Mais an ko nin jahadu, jahadu tɛ ka bamuru ta ka kafiri faga, o dɔrɔn tɛ jahadu ye. N delila k'a fɔ n ko Bunul Qayyim Jadil Ma'adi kɔnɔ, a ko jahadu ye qualité 13 de, jahadu qualité 13 de. A gorobali fɔlɔ a y'o tila k'o kɛ nani jihadu nafs wa jihadu shaitan wa jihadu kuffar wa jihadu munafiqin. Jihadu yɛrɛ qualité gorobali ye nin naani de ye fɔlɔ, k'i nin jihadu, ka shaitane jihadu, ka kafiru jihadu, ka munafiqu jihadu. Jihadu yɛrɛ ye nin qualité naani ye. Tuma min a ye nin qualité naani fɔ, a ko nin qualité naani fana, a ko a fɔlɔ ye mun ye? Jihadu nafs. A ko k'i nin jihadu, o fana bɛ tila ka taa tila yɔrɔ ma naani. K'i nin jihadu, a ka dɔnni nafaman kalan k'a dɔn, dɔnni nafama min n'i ma kalan k'a dɔn, i bɛ kunnangoya diɲɛ ni lahara. I nin jihadu, a ka dɔnni nafama, a ko kalan k'o dɔn dɛ. Kɛlɛ filanan, n'i ye i nin kɛlɛ, a ye dɔnni nafama kalan k'o dɔn, i nin kɛlɛ, a ka baara kɛ ni dɔnni nafama in ye. Parce que dɔnni nafama fana ko n'i y'a kalan, ni y'a kalan ma baara kɛ n'a ye, ni o ma nin tɔɔrɔ de, o t'a nafa. I bɛ ye mɔgɔw de la, mɔgɔ minnu ni Ala ko kuranna kɔnɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ɛwa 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 dɔnni dogo, inna alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min albayyinati wal huda, i bɛ ye olu de la. Nin tɛ fila ye. Sabanan, n'i ye nin kɛlɛ, a ye ɛwa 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 sabanan ye mun ye? I fɔlɔ ye i ye nin kɛlɛ, a ye dɔnni nafama dɔn. Filanan, i ye nin kɛlɛ, a ye baara kɛ ni dɔnni nafama ye. Sabanan, i nin kɛlɛ, i ka weleli kɛ ka taa dɔnni nafama in ma. Kana to e yɛrɛ dila la dɛ, mɔgɔ wɛrɛw dila. Weleli kɛ ka taa dɔnni nafama min ni e yɛrɛ y'a dɔn ka baara kɛ n'a ye, weleli kɛ ka taa a ma. Naaninan, i b'i nin jihadu, n'i ye weleli kɛ ka taa dɔnni nafama in ma, tɔɔrɔ de b'a la. Tɔɔrɔ min b'a la, i bɛ sabali o kɔrɔ. Ka mɔgɔ wele ka taa dɔnni nafama ma, tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a la. Tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ ni Ala yɛrɛ ka latigɛ, tɔɔrɔ min b'i sɔrɔ ni danfɛnw ka sababu ye, i k'a bɛɛ ta Ala kama, i k'a bɛɛ ta Ala kama. Ayiwa, Bun Kayimu ko, a ko ni mɔgɔ min ye i yɛrɛ ninkun jihadu ni jihadu naani, e de bɛ wele ko ulama rabbani. A ko sɛlɛfu bɛnn'a kan k'a fɔ mɔgɔ si tɛ wele ko mɔgɔba ulama rabbani, ko Ala ka dɔnnikɛbaga, fo ni jihadu naani min filɛ nin ye, o de ka dafa i bolo. Ni nin dafara i bolo de, Ala b'i wele sanfɛlaw, sanfɛmɔgɔw, Ala b'u wele malikaw cɛla sanfɛ la k'a fɔ dɔnnikɛbaga, Ala ka dɔnnikɛbaga. U bɛ wele ko mɔgɔba sanfɛ. Ni nin jihadu kalite naani sabatira mɔgɔ min bolo, nin tɛ nin ka jihadu wa naani. Bon, filanan, sɛtanɛ ka jihadu, o ye cogoya fila ye. Ka sɛtanɛ jihadu, a b'a kɛ ka subuha minnu bila ka na u ma, i ka subuha ninnu sagi ka bɔ yɛrɛ ma. Nin ye sɛtanɛ jihadu fɔlɔ ye, parce que sɛtanɛ ka taa hadamaden ma cogoya fila de don. A ka kɛlɛ ye cogoya fila de, asubuhati wa sahawati. Ko ɲagamilen, diinɛ ko ɲagamilen, komi minnu b'a kɛ k'u kun bɔ jamana in kɔnɔ yan, u bɛ taa kuranna ayaw dɔ ta ka mɔgɔw ɲagambi ko olu tɛ hadisa ko la. Ko ko n'u bɛ kuma ko nin ye kuranna kolo yɛrɛ de, a bɛ kuranna kɔnɔ. Nin ye sɛtanɛ ka subuhatiw de ye, n'a b'a don a ka kalandenw da kɔnɔ ka na hadamaden ma. N'i ma ayiwa sɛtanɛ kɛlɛ, ni subuhatu minnu bɛna i ma, i ka olu sagi. O ye sɛtanɛ kɛlɛ cogo fɔlɔ ye. Sɛtanɛ kɛlɛ cogo filanan, sahawati yɔrɔ, maana a bɛ nin dungo minnu fana nati ma, a bɛ nin dungo ko minnu nati ma, i ka sɛtanɛ kɛlɛ fana k'a ka nin dungo ninnu sagi ka bɔ yɛrɛ ma. Donc nin fila farala naani ka joli don, jihadu kɛra wɔɔrɔ ye. Ayiwa, sabanan, jihadul kuffar, an b'a fɔ han, wala jihadul kuffar wal munafiqin, kafiriw ka jihadu ani munafiqw ka jihadu, olu ta ye fana ye naani ye: bil qalbi wal lisani wal nafsi wal mali. Munafiqw ni kafiriw ni munafiqw bɛ jihadu ni nin fɛn naani de: k'u jihadu ni i dusukun ye, k'u jihadu ni nɛn ye, k'u jihadu ni yɛrɛ ye, k'u jihadu ni ka nafolo ye. Wa jihadul kuffara qassu bil sayfi wa jihadul munafiqina qassu bil lisan. Jihadu, kafiriw ka jihadu kɛrɛkɛra ni bamuru ye, munafiqw ka jihadu kɛrɛkɛra ni nɛn ye. Munafiqw tɛ kɛlɛ ni bamuru, olu bɛ kɛlɛ ni nɛn de, dɔɔni ani delila. O de y'a to o yɔrɔ la Bun Kayimu ko ko munafiqw de ka jihadu ka gɛlɛn ka tɛmɛ kafiriw ta kan. Munafiqw ka jihadu ka gɛlɛn ka tɛmɛ kafiriw ta kan. A ko parce que silama bɛɛ t'o kɛ, silama dɔɔnikɛbagaw dɔw bɛ yen. A ko silama dɔɔnikɛbagaw fana tɛ dɔɔnikɛbaga kɛrɛkɛrɛnlenw dɔw de bɛ, olu de ka baara y'o ye, bɛɛ tɛ se k'o kɛ. Munafiqw ka jihadu yɛrɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ kafiriw kan. Ah bon, kafiriw ni munafiqw ka jihadu cogo min filɛ nin naani, n'a farala wɔɔrɔ ka joli 10. Awa, n'o bɔra yen, jihadu arbabul julumi wa ahlil bidai wal ma'ashi wal munkarat. Awa, min ye tɔɲalikɛlaw fana ka jihadu ani bidiyamɔgɔw ani ala sɔsɔlaw ani kokɔnenw kɛbagaw, olu fana ka jihadu ye martaba joli ye? Saba. Olu fana ka jihadu ye saba ye sisan. Olu de bɛ ciden ka hadisa kɔnɔ: man ara minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman. Donc ninnu fana bɛ kɛlɛ ni mun ye? U ka kɛlɛ ye nin cogo saba de. N'a y'a sɔrɔ minnu ye ɛwa tɔɲalikɛla minnu bɛ yen, bidiyamɔgɔ minnu bɛ yen, ala sɔsɔla minnu bɛ yen, kokɔnekɛla minnu bɛ yen, e ye faama de, u b'a kɛ ka min kɛ, e bolo bɛ se k'u yɛlɛma k'u ba la, i b'a yɛlɛma n'i bolo ye. U bɛ n'a bɛ k'i ka mara de kɔnɔ, i ka dumɔgɔ n'i ka marafɛn dɔ de bɛ nin ko sugu kɛ, i bolo bɛ se ka a gosi ka bɔ a la, u bɛ ɛwa minɛn min b'a bolo n'a bɛ tiɲɛli kɛ, n'a i bolo bɛ se k'o minɛ k'o tiɲɛ, i b'a yɛlɛma n'i bolo ye. A n'i bolo tɛ se ka min yɛlɛma, tɔɲalikɛla min bɛ, bidiyamɔgɔ min bɛ, ala sɔsɔla min bɛ, munkaratikɛla min bɛ, e ka bolo dunkɛ tɛ e ye, bolo yɛlɛmali dunkɛ tɛ e ye, ka yɛlɛma n'i bolo ye. E bɛ mun kɛ sisan? E bɛ na lahala fɔlɔ, martaba filanan la. N'a y'a sɔrɔ e ye dɔɔni kɛbaga de ye, tɔɲalikɛla in bɛ ka kɛ tɔɲali min kɛ, i bɛ se ka dalilaw bange ka a ka tɔɲali yira a la, kolokolo min b'a ka tɔɲali kɔnɔ, delila minnu nana ka tɔɲani lagosi, jangakata minnu b'o kɔnɔ, k'o fɔ a ye. U bɛ bidiyamɔgɔ, n'e bɛ se ka delila bange a ye, ka hujaw jɔ a kan, k'a ka bidiya bange a ye, k'a bɔ bidiya in na, k'a fɔ ni nɛ ye bil adilla, ni delila ye, i b'o fɔ. A u bɛ ala sɔsɔla ni kokɔnɛkɛla min bɛ e nɛ bɛ se k'a ka ala sɔsɔ in bange a ye, k'a ka munkaratu bange a ye, ni a bɛ a bila, i b'a bange ni nɛ ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ sisan nɛn fana dunkɛ tɛ e ye, e tɛ kalanbaga ye, mais a bɛ yɔrɔ min, ou bien a bɛ yɔrɔ min, tɔɲalikɛla ninnu ni bidiyamɔgɔ ninnu ni ala sɔsɔla ni munkaratiw kɛbaga, fanga bɛ olu de la dɛ. Olu de ka jama ka ca, fanga bɛ olu de la, olu de bɛ faamaw ni u bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni n tora k'a fɔ ni n ka nɛn ye, hali n ka dawa in bɛ tiɲɛ n bolo, parce que olu de ni faamaw bɛ ɲɔgɔn fɛ. U bɛ se ka dɛgɛrɛ bɔ yɛrɛ k'i minɛ k'i don kaso la, ou bien u bɛ se ka dɛgɛrɛ bɔ yɛrɛ k'e k'i da de yɛrɛ, i kana wajuli kɛ. O de y'a ala kana kisi o ma. N'i yɛrɛ y'a dɔn ko a bɛ yɔrɔ min, bidamɔgɔ fanga bɛ olu de la, nɛn tɛ se k'a fɔ. A mun bɛ na? Han, sabanan in bɛ na a ko i dusukun kɔnɔ. Ala sɔsɔla ye, munkaratukɛla ye, bidiyamɔgɔ, a bɛ ko min na, a ko i dusukun kɔnɔ. Bidiya in bɛ yɔrɔ min dɔrɔn, i kana fara kan, i k'i yɛrɛ ɲini. Ni saba farala tan ni tan ni tan ka kɛra joli ye? 13. Ayiwa, Bulkayimu ko jihadu filɛ nin de ye. A ko nin de bɛ hadisa laɲini bɛ nin jihadu qualité 13 de ma. Ni ciden ko man mata walamu yaghzu walamu yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata la subati minan nifaq. A ko hadisa laɲini bɛ nin jihadu qualité 13. Bon, ni mɔgɔ min ɲɛnamayara pewu, jihadu qualité saba 13 min filɛ nin ye, e m'o kɛ, e yɛrɛ ma ŋaniya fana k'i ka ninnu dɔ la kelen kɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ na, n'i ye sara, i munafaki sara. N'i ye sara, i munafakiya, i sara munafakiya dɔ kan la. Hadisa min filɛ nin ye, a ka laɲini nin de tuma ye nin fɔ. A ko de y'a to hadisa nana Musilimu kɔnɔ: man mata walamu yaghzu walamu yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata la subati minan nifaq. Jihadu qualité 13 min filɛ nin ye, ni silama silama ɲɛnamayara, e ma nin jihadu dɔ la kelen kɛ, e ni ma i ni ma miiri fana ka ŋaniya ko i bɛ nin jihadu dɔ la kelen kɛ, ni e ɲɛnamayara ka sa o cogo la, i sara munafakiya, munafakiya tige dɔ kan, munafakiya nɔɔniya dɔ kan. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Ahan, wagati sera de. Wa inna Allah la Inna Allah wa inna Allah lama limuhsinina. Ayiwa, Ala faralen bɛ kɛ, Ala faralen bɛ mɔgɔ ɲuman de kan. Ala faralen bɛ mɔgɔ ɲumanw de kan, muhsinina, ɲumankɛlaw, Ala faralen b'o de kan. Ɲumankɛla fana bɛ tila ka taa tila yɔrɔma fila: alihsanu ma Allah wal ihsanu ma khalqihi. Ɲuman min bɛ i ni Ala cɛ, Jibrila ye ciden ɲininka o la: mal ihsan? Qala al ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jɔn ni Ala cɛ ka ihsanu ye mun ye? I k'i dusukun kalasi ka da Ala ko la, Ala ko dankanaya ka sɔrɔ i bolo. Hali n'i bɛ bato la, i k'a kɛ komi ni ɲɛ de bɛ Ala la, tellement que Ala ko dankana min bɛ dusukun kɔnɔ ani dusukun kalasi min b'i la, i ka Ala bato komi ni ɲɛ bɛ Ala la. Bon, ciden ko ne ka limaniya ma se o degré ma, a dɔ kɔni ko Ala ɲɛ bɛ e la, i bɛ yɔrɔ yɔrɔ, i bɛ bato bato la. Nin ye al ihsan bayna li abdi wa bayna Allah. Ɲumanya min bɛ jɔn ni Ala cɛ, o ye nin ye. Al ihsanu ma bayna al abdi wa bayna al khalqi, mais ɲumanya min bɛ jɔn ni i ɲɔgɔnna danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye ayiwa qualité jumɛn? Bajulul maruf wa kaful aja wa ihtimal al aja wa basasatil wajhi. Dɔw b'a kɛ naani ye. Bajulul maruf, n'i ye setigi de yiriwali bi ye, i ka ɲuman kɛ danfɛnw ye. Filanan, wa kaful aja, i k'i ka tɔɔrɔ mina ka bɔ mɔgɔw la. Sabanan, ihtimal al aja, I ka mɔgɔw ka tɔɔrɔ kun, ka sabali mɔgɔw ka tɔɔrɔ n'u ka k'a kun sigiɲɔgɔnya la, balimaya la, i ka tɔɔrɔ kun. Naaninan, wa basasatul wajihi, i k'i ɲɛdaw foni mɔgɔw ɲɛ, mɔgɔw kɔrɔ. Wagati bɛɛ ɲɛda sisilen kana sɔrɔ mɔgɔw kɔrɔ, i k'i ɲɛda foni mɔgɔw kɔrɔ. Ayiwa, nin fana ye jogo ɲuman ye jɔn ani ani i ni ɲɔgɔnna jɔnw, hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, ni mɔgɔ min kɛra ɲumankɛla ye, ɲumankɛla fɔra i cɛ, i ni Ala cɛ, i ni jɔnw cɛ, Ala faralen b'i kan. Ni Ala farala mɔgɔ min kan, jɔn bɛ s'i la? Ala faralen bɛ mɔgɔ min kan, jɔn bɛ se e la diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ ni lahara? Ni Ala farala mɔgɔ o mɔgɔ kan, e dɛmɛla, mɔgɔ tɛ se la, tɔɔrɔ si t'i sɔrɔ fana, parce que ale bɛ ko dogolen dɔn, ko bangalen bɛɛ dɔn. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Inshallah, wagati sera yan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.